ani maliko ka anga foli be malak ci flewa kile na bela jeli ama fayna ka bismillah ka doki baru kene ka bi kuna foni mun mambulo kala sawma odo ka fo janvier kalo kile mo ani woro kon nala fenye bingani kala do yi ubiye mishitigi do ka mishimnula tenta fagat ayini kuna foni la soro studio tamani ka sebendo sababula ukora fo kono biaira ka fo janvier kalo kile mo ani woro tameni no keda ni tarata do yi ko bingani kala do ni marfa kumbulu bulu olile ko ni bina bagagena do ka ko bingani wale ngera tenta fagat wakuye bagamarala munu ka bagaminula sauluye baji hausa bagamarala uli bagamarala nunga fola ko ni bingani kara sababu ye femi oluka mishikuru flay no tara ko wala jugo ko ni kale ulula doro uli fintiku wule ni kala suma ko nga femi yere ko ni kale no ko joro ko ka ta wakati fo kana se bima uluma me folo ni ka fo seka seka lu bolo dara walma ko wala ubega ke wala saka seka ni bingani kala nun ko ni mine bingani wala hukumu ko na libi amma lo ni ka fo janvier kalo kile mo ani wolofla femi ministre chede do yi bingani kala do ko ni binolu ka andala ayi kuna funi mun la saro ko la ulu ya ira ka fo janvier kalo kile mo ani wolofla no kunye arabata meni dala na le dugu manga jamana chamache bulu fesa ko bingani kala do ni marfa kumbulu bulu ulle bina ministre chede no bingani wala inkara sababu yesa ni femi ministre chede sabai na be folu mako casque bleu ko lubana ni wala inkalen ko femi ministre chef na le yuka nyamoy ali ya ira ka fo lubani wala ni ngona ko ko sebe ka kera maliyo wala ministre chede marake fa ko ni meni wala ko dusukuna ko abe je mo la donya ni ka fo seka seka lubu ka keni wakati na wala saka seka ni kujugu kala mine ni ku nomne ka walila kuna funi hukumu kono la libi ameta sana ngoroba ayira la ka fo janvier kalo kile mo ani wala vla kono la femi mo ta ani kile ulu bana na sala banga kasara do la ino ay kibari amunu la soro kula ulu ayira ka fo arabadum janvier kalo kile mo ani wala vla 6h du matin wakati femi camion kele ale ko ni sotara mado de kunkar la nyogona sana ngoroba straka ayira la ka fo camion yere ko ni kumeka bo siga so marade la ko femi sotara maisa ale kumeka bo bamako o mobile flying ko ni sira nyogoma no sababu la ayira la ka fo femi mo ta ani kele ulu banani no ni wakati na ko wa mo fla ulu ne turani ko ina ni wale inkale ndro femi anga la kala sabati ba wi ulu billa ka seni yoro ko folena usele no sa bana bakaton ko ulu tarani katanu sana ngoroba dokotoro sola ko amerom ne ko bi ubeka seka seka luke wala sa ni kasara in kuma na kemui ubesika don to gomina ame kuna funi kunjeni coronavirus ko la lai ayira la ka fo kunu janvier kalo kile mo ani shigi femi mo ta ani korontoyi coronavirus bana yero la malla ina fama fo ina to gomina dungo do femi anga jamana ministry so ina le sigilo no kene asawati kama abe 7 dobla wala sa ka seka la donia coronavirus ta kabulula aka kunu 7 kono ayira le no ka fo femi mo ta ani korontoyi coronavirus bana yero la mogota ani saba ko du kene yara o ko mo kele oni tora banaina bananye le fleni mo tan kono to kura munna ko le sikero beneno kai kulikoro segu aleni bamako ma kata bana don na jamana kono fuka tabla kunna janvier kalo kile mo ani shegi ayira mo munna ko beneno mo ba shegi ni biduru ni boroma olula ko femi mo keme saba ni mo ani shegi olu tayara o ko mo baduru keme shegi ni bishegi ni saba lukene yale no ni wakati na kama malike na ministry so ya ira ka fo sanya wale matrafali ani yere janto ko nyinne no mali ndin kele na bela jelen fe famiyal ko nyuma ko be kuna funi sanfe ambal ma wa kuno garsiga kera kuna funi munu yega kayni bi juma do janvier kalo kile mo ani kono ton ole kuyeni amedo ke fami mali ala ka beni kele asabati akonnala awni jaga kuluma jola aw kambe ya nyogona werema